Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Afrique tɔnba Union Africaine Commission kalifabaga n'o bɛ tali kɛ Mamudu Ali Yusufu la y'a senna bila ka na lajɛli kɛ Bamakɔ ale faaba kɔni o kɔnɔna la kunun karidon na. A bisimilara Mali minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ale ye. Fo ka se Musa Atayer ma minisiri min ka baara bɛnnen don maliden minnu sigilen don jamana wɛrɛ kɔni olu ka ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o bɛ tali kɛ Musa Atayer la. Lajɛli kun bɛ tali kɛ Mali ni Union Africaine cɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen ka o kolo don ani fana bɛnkan sɛbɛn min kun bilalen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ale ni sɔrɔko ko o sabati cogo min na Mali ni Union Africaine ale ni ɲɔgɔn cɛ. O b'an sɛnsɛn ka don lakanako ale kɔni o kɛnɛ kan. An ka wolokansigi tabagaw ye jatigɛwale maa caman kɔni ka o bɔ baara la ani fana u dagayɔrɔ min tun sigilen bɛ Agilɔk dugu kɔni o kɔnɔna la ka o filɛkolo ci. O kɛra sababu ye u ka maaba caman n'olu tun bɛ u ka mobili kɔni o kɔnɔna la olu kɔni bɔra baara la nin kɛlɛ kɔni o senfɛ. An ka wolokansigi tabagaw ye a yira k'u b'u nin di faso kɔni o lakanali ma fo ka taa se fɔ ko u ka laɲini kɔni o sabatira cogoya min na. U b'a laɲini k'a fɔ ko fasoden fana yaasa olu ka nimisiwasa sɔrɔ cogoya min na fo lakana kɔni ka o fanga bonya Mali kurukara kɔni o bɛɛ la. Laseli kɛra chef état-major général des armées fɛ kunun kari juillet kalo tile 12 san 2026. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔ kan kunnafoniw la. An bɛ taa Senegal jamana kɔni o kan. Muso jɛkulu dɔ bɔra k'u ka nisɔngoya jira kunun kari juillet kalo tile 12 san 2026 Dakar kɔni o dugu o kɔnɔna la ko bingani wale min bɛ ka ta ka muso ale ni denmisɛnw sɛgɛrɛ ka da kan kɛwale fila min kɛra Senegal dugu kɔni o kɔnɔna la. Ni bin kɛra lujuratɔ dɔ kan n'a si bɛ t'i jɔ san 14 boyango la ani fana bin kɛra dɔ kan n'ale bɛ t'i jɔ san 2 kɔni o boyango la Senegal jamana ale kɔnɔna la. Ni jɛkulu ninnu kɔni k'u b'a ɲini u ka ɲɛmɔgɔ kɔni o fɛ lakana kɔni ka o fanga bonya Senegal kurukara bɛɛ la yaasa kɔni ni kɛwale cɛjugu bɛ ka ta ka denmisɛnw ale ni musow sɛgɛrɛ dan bɛ se ka kɛ a la cogoya min na Senegal kurukara kɔni o bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Nigeriya jamana kɔni o kan. Nigeriya jamana kuntigi ye laseli kɛ sibiridon min b'a jira u ka ekɔli karamɔgɔ ni u ka kalanden minnu bɛ bolola ka n'u bɛ t'u jɔ maa 44 boyango la n'olu minɛna kɛlɛ dɔw senfɛ Nigeriya worodugu yanfan fɛ n'an b'a wele ko Oyo ale dugu o kɔnɔna la n'a bɛnna mai kalo tɛmɛnen kɔni o ma. Jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko a b'a laɲini yaasa ni maa kofɔlen ninnu olu bɛ se ka bila cogoya min na u bɛ se ka n'u ka ɲɛnamaya kɔni k'o kɛ Nigeriya dugu kɔni o la cogoya min na. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimaw na ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni nin waati kelen na yan diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.